Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam n'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw u bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogaz k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta na sira la an ka jamana kɔnɔna na 2015 ka se 2025 ma o ye san 10 ye san 10 kunnafoni min bɛ aw lakodɔn ka olu kɔlɔsi ni ka u lakana o san 10 waleyaw ka se k'o ɲɛnamaya APDP ko k'a bɛ aw wele a avril kalo tile 8 ka s'a tile 10 ma san 2025 baaraw bolodacogo filɛ nin ye ɲɔgɔn kunbɛba dɔ bɛna kɛ maaw bɛna bɔ jamana caman na diɲɛ kɔnɔ ka na o bɛna kɛ ni université kurukanfuga ale ka bolodi ɲɔgɔnma ye maa caman min na ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ min ye kunnafoniya yɛrɛ min bɛ maaw lakodɔn o bɛ se ka lakana cogo min na avril kalo tile 8 ka s'a tile 9 ma a bɛ kɛ dɔnniya kulu sanfɛ badalabugu kulu kan barodalasigiw bɛna kɛ min ye ɲɔgɔndanw bɛna kɛ video la ani silamu na ani kiritigɛ o fana bɛna ladege CCB la nin bɛɛ kun ye ka kunnafoni di maaw ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ sababu ye ka hakili jagabɔ kɛ ka faamuyali kɛ min ye diɲɛ kunnafoni disira kuraw ye ani diɲɛ yɛrɛ baarakɛ minɛn kuraw n'an k'a ma ko numérique u ka siniɲɛsigi o ka se ka sabati ani fana kunnafoni min bɛ aw lakodɔn aw kun ka ko kunnafoni o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na sabu n'o lakanana o y'a ka ɲɛnamaya lakananen ye a ye n'a ka fara an kan nin san ta baara an ka se k'a kɛ kunnafoniya min bɛ adamaden yɛrɛ lakodɔn o bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na ani k'o lakana waasa san 10 wɛrɛ min bɛ na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ n'a mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ se k'an wele 20 23 86 15 walima www.apdp.ml. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan
min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman ye, min ye an ka nin kalifaba ye, min ye an ka nin mugadamba ye, a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan. Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Aw bisimila u tɛ lafiya la. N'i ko u tɛ lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango. Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Hôtel Lafiya référence do. So oye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye. O bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fan o fan n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 0 fu ni 1 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. A wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen don dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musakako ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ngonga o y'a kɛ cogo ye. Dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ. Dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa
o tɛ baasi ye. n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kolon ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bi so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bi so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. an cɛ. i musokuntigi jɔn ye wele sitan de wele la. bi m'an wele n'i tura sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. dugutigi sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. ba sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye. nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Basunkalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ. Basunkalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. a b'an ni mun cɛ. nin hutigɛ ma. sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonincinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Basunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bi di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Basunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. sitan sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. alo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye avril kalo ale tile 10 ye bi ye san 2025 an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn
sɔgɔmada in na an ka kuma la kumaba bɛna tali kɛ min na o ye Fili Sisoko ni ale bɛ Bɔrɛlakaw ka sigi la ale ka ladali dɔgɔtɔrɔso la ka bɔ kasobon kɔnɔna Bolekaw fɛ yen a ka sɔnalidonbaga n'o y'a ka avocat ye o bɛ ka ɲinini kɛ sa yafa bɛ se ka k'a ma cogo min na a ka se ka liberté provisoire sɔrɔ conseil des ministres ale sigira kunu Kayikaw ka université o sigili kuma u y'o fɔ Ablaye Dafe ni ale kɛra BOAD vice président ye u da donn'o la musow tɔgɔ la jɛkulu gɛrɛngɛrɛnnen min kan ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sigi n'o ye états généraux ye o labɛnko kumaw fana fɔra fɛɛrɛ mun bɛ se ka sigi sa ka se ka dugudenw lamɛn ni parti politique ka charte ko ye o baaraw fana u y'o bolodali kumaw fɔ hôpital du Mali ale ye panneau 1000 sɔrɔ min b'a to a ka kuranko kɔni a yɛrɛ ni jɔ n'o ye Ala ni jamanakuntigi sababu o min bɛ k'an ka dɔgɔtɔrɔsow bɛɛ lajɛlen kɔni panneau sigi olu la bi sigida 5 na olu fana ye ambulance sɔrɔ ka bɔ Petrobama yɔrɔ Petrobama kɔni y'o ta k'o di commune 5 na mɔgɔw ka CSRF ma ambulance médicalisée o don Kayi gouverneur malien minnu gɛnna ka bɔ Mauritanienkaw fɛ yen ale taara olu kɔkɔrɔ ka taa i ɲɛda olu kan an Songokaw fɛ sa camion 2 bin kɛra olu kan min ye bandiw ye o waleyaw kɛra cogo min na an n'o ɲɛfɔ Seko ni Dɔnko bi an bɛna kuma min kan o ye Segukaw ka kɔrɛ n'o ye festival Sile Niger ye ale ka san baaraw Seko ni Dɔnko la keba bolo falen no k'a to sini ani sinikɛnɛ Segu kɔnɔna na an bɛ segin ka taa Kulukorokaw fɛ sunkalo kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko jɛrɛ dɔ kɛra ye jɛrɛ min bɛ tali kɛ faso baro kɛnɛ na an na jira o sɛnɛ kan bi ni an ka kuma la kumabaw ye sɔɔni sisan an bɛna n'a bɛɛ lajɛlen warama a bɛ se k'a faamuya cogo min na. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bamananw ko dugubila ka fisa laada wuli ye bi sɔgɔmada in na an bɛna kuma di maliyɛn dɔ ma ale tɔgɔ ye ko Dama Jara a bɛ Espagne kaw fɛ yen miirina in a bɛ tali kɛ Mali ni Algérie ka gɛlɛya la ale yɛrɛ y'a faamu cogo min a n'a ka hakilinaw ye min a n'a ka bilasiraliw ye min ye Keba Jalo an bɛ taa Espagne sɔgɔmada in na min ye Dama Jara ye an ka jɛ ka ale lamɛn nin waati in na. Surtout Algérie Afrika comme que Mali l'année kasi monte ñon ni kende Mali katanye tantaman quoi parce que Algérie ko pétrole de bo kasi ka o ka iya wi feve keta ni bego ko puissance wi pour ka pétrole de bo en vena nga fere ke hal nga pétrole alla sol ko manga bo ro nga sanu be ro mono jamana ka asibe duma jamana yɛrɛ ka sanu bɔ an ka kɛ état ta ye n'a fɔra ko mɔgɔ wɛrɛ de bɛna Mali ka sanu bɔ k'a bolola sɔn ni Asimu yɛrɛ ka nali tɛ a fɔra ko Mali sanu an bɛ se ka mun sɔrɔ o la k'an bɛ développer o bɛ ɲɛ o bɛ kɛ cogo di kɛmɛ sara la mun bɛ taa an ka sanu bɔ k'o ta ye 80 an ta ye 20 ye o bɛ ɲɛ o bɛ kɛ cogo di ne kɔni ɲɛ bɛ mun na n'a sɔrɔ minnu bɛ yen k'olu contrôle dira n'olu ci ka sagi mini kɔrɔ bɛ Mali kɔnɔ hali sini sanu bɛ Mali dugu la sini olu bɔli ma daminɛ jamana yɛrɛ k'a lajɛ an yɛrɛ ka wari bɔ an k'olu bɔ an yɛrɛ ka mini jamana gouvernement ka olu bɔ ne tulo b'o de la an bɛ fɛn fɛn bɔ an ka ɲini ka jamana développer n'o tɛ ɲɛdɔnna ti bɔ a ti ban quoi wa foyi ti bɔ o fɛnɛ parce que bi diɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi voilà o ye n ka hakilina ye n bɛ dugawu kɛ toujours an ka jamana la ka parce que voilà jamana bɛ yɔrɔ min sa nin waati kɔni Asimu ka décision dan dala ka kuma fɔ n tɛ ɲina wa n tɛ salaya kuma in na yurugu fo ka kɛlɛ de n'u ma kɛlɛ parce que hali filɛ ka nin fɛnw fɔ n'a fɔra ko gouvernement kan ka sanu bɔ ni yurugu n'a ma kɛlɛ an bɛ siran mun ɲɛ u bɛ tila tuguni ka dumuni ko kuma de mɛn n'a fɔra kuma min na an bɛ ka mɔgɔ mugan bɔ o kuma kelen la miliyari bɛ ka kunu o bɛ faamuya cogo di a ma nɔgɔ quoi Asimu bɛ ka seko kɛ a ye baara min kɛ Mali kɔnɔ président ni bolo bɛ taa an ka président mana mun y'a kɛ nka fɛn kelen de bɛ yen nɔ k'a ka baara toujours a bɛ ka kɛ mɔgɔw bɛ ka tila ka suɲɛ tuguni jamana ka taa ɲama nɔgɔ quoi ne kɔni ɲɛ bɛ mun na u ka sariya gɛlɛn dɔ ta yurugu kama i ma ye Ala ka dɛmɛ kɛ an ka sanu an k'a bɔ
ne klobo de la sanu mulu be jamana yɛrɛ ka bɔ quoi wala jamana yɛrɛ ka sanu bɔ an ka barika don an ka ko la ɲɛtɛ an kana fɛn bɛɛ kɛ privé quoi nafa t'a la an tɛ ka foyi sɔrɔ an ka sanu lɔ kɛmɛ sara n'a fɔra ko mali ɲɔrɔ ko o kelen bɛ 30 de sanu nɔ walima 35 an bɛ mun sɔrɔ lɔ ka gɛlɛn quoi an duwawu kɛ ala ka dɛmɛw kɛ yugu kɔni kasimu yɔrɔ kelen tɛ la fa bɛɛ de don i ma ye sira fa mali kɔni ne yɛrɛ taara o fɛn fɛn don quoi dugukolo n'i y'i ka terrain san bi i bɛ kɛ kɔfɛ bi f'i bɛ siran i ma ye n'i y'i ka dugukolo san maire bɛ tila ka taa dugukolo ka taa titre mɔgɔ wɛrɛ ka taa dugukolo feere mɔgɔ wɛrɛ ma o bɛ ɲɛ cogo di n'aw fila bɛ taa kun kari ɲɔgɔn na kiri la maire yɛrɛ ale tɛ taa aw dun b'a ka permis da yɛrɛ ma fo maire de y'a d'a ma non kalo tɛ fɛn ne yɛrɛ kɔni ne taara o fɔ fɛn fɛn dɔn ka sɛbɛn la n'a fɔra ko maire ka dugukolo kelen feere mɔgɔ 3 ma aw bɛ taa kun kari ɲɔgɔn na kiri la maire tɛ wele aw dun bɛ dugukolo papier da yɛrɛ ma o bɛ ɲɛ cogo di ne yɛrɛ kɔni i b'a ko mali fɔlɔ ko ne yɛrɛ kɔni dabali de bɛ ban kuma dɔw la quoi n'o tɛ ko dogolen ye o a ye maire wele k'e dugukolo papier di ne ma nin fɛnɛ ko a y'a sɔrɔ a tigi a ye papier sɔrɔ cogo di bɛɛ b'i ta sɔrɔ cogo ɲɛfɔ n'o kɛra a ko bɛ fɛngɛ yugurugu kɛlɛ man ko sɛbɛn la ala ka dɛmɛw kɛ o y'a ka fa ko tɛ fa bɛɛ de don ka bɔ mali la ka taa muritani burukina sira la ka taa gawo ne yɛrɛ dontɔ gawo 2016 ne taatɔ alizeri ne donn'o gawo mali faamaw ye 400 ne la ko parce que ne bɛ ka taa alizeri de n ka carte kura dilannen e ne ko n'a sɔrɔ ne bɛ ka taa alizeri kɛ ne ka carte bɛ n bolo ne ma bɔ mali kɔnɔ fɔlɔ aw bɛ 400 la cogo di k'a sɔrɔ ne ma tɛmɛ foyi min na n'i ye kalo tigɛ n'a yɔrɔ jɔra ala de ta ni susi tu vois bon o n'a ɲɔgɔn kalo tɛ fɛn ye quoi a ma nɔgɔn quoi i m'a ye a fa ko tɛ fa bi ne yɛrɛ ko t'a dɔn fo fɛn fɛn nana maliyɛn ma quoi ne kɔni ɲɛma ne bɛ mun fɔ Asimu ye fɛn bɛɛ kɛra la mais yugurugu n'a ma kɛlɛ a ma baara kɛ cogo cogo parce que ne jigi tigɛlen don maliyɛn na bi quoi walayi tuma dɔ la ne bɛ da ka miiri Alizeri ka mun kɛ Mali la mun na mun bɛ ne yɔrɔ bi ala de b'a dɔn ɔ mais hali n'i ye Mali bila hali n'i ye Diba ye Mali kɛ Diba ye sini n bɛ mun f'i ye maliyɛn a ma nɔgɔn quoi kalo tɛ fɛn ɲɛ parce que fɛn fɛn bɛ ne ko an ka Mali la yiriwa an y'a siri da bɛɛ kan i m'a ye ne kɔni tulo bɛ mun na n bɛ segin sanu ko yɔrɔ de kan an k'an ka sanu jamana k'u bɔ mini bɛɛ ka minɛ an ka bɛn national de jamana yɛrɛ ka sanu bɔ an ka jamana développer an ka kɛlɛkɛminɛnw san u ka tali kɛ u ka cɛta kɛ côté bɛɛ lajɛlen fɛ voilà ne tulo b'o dɔrɔn de la foyi tɛ kɛlɛ ban ni minɛn tɛ an ka minɛn san wari sɔrɔ cogo tɛ sɔrɔ ni foyi ni sanu tɛ parce que an b'an ka pétrole an tɛgɛ ma dɔw yɔrɔ kan kosɛbɛ o bɛɛ Mali côté bɛɛ b'an ka bolo kan mais comme ni jamana ma basigi i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ taa pétrole bɔ mais sanu bɛ ka bɔ côté mun na kɛlɛ tɛ yen fɛ côté la an k'an ka sanu an k'u bɔ walima minnu bɛ ka sanu bɔ an ka taa k'u ka dɔ di Mali ma k'an bɛ kɛlɛ la voilà yanni permis yɔrɔ kura minnu bɛ yen nɔ an ka n'olu di mɔgɔ ma an yɛrɛ k'olu bɔ quoi wa n tulo bɛ kuma dɔ la ko an ka pétrole ɲɛrɛ di Alizeri ma Mali k'a minɛ n'an y'an ka pétrole di Alizeri ma u bɛ dɔ fara Alizeri ka puissance kan dɛ u tila o tɛ Alizeri ɲɛ bɔ a la quoi voilà toujours ala ka dɛmɛ kɛ message kɔni ya janyara dɔɔni bɛ baro la filanan fɛnɛ n bɛ se ka kuma mun kan ka kuma kun datugu u ka cɛta kɛ Asimu ka wele bila tunkaradenw ma mɔgɔ fɛn fɛn ni k'i bɛ faso fɛ i ka cotiser hali n'a kɛra saya kɔnɔ bɛɛ ka 50 euro de sara an k'a bila ka taa an ka faso jɔ nin tɛ diyagoya tunkaradenw kan parce que n'i y'a fɔ mɔgɔ bɛɛ tɛ ka kɛ fanga fɛ quoi bɛɛ tɛ ka kɛ Mali yɛrɛ fɛ dɔw bɛ tunga la bɛɛ tɛ ka kɛ faso fɛ voilà ni kɔni ko Asimu yɛrɛ k'o wele da mɔgɔ bɛ yen n'i ko jamana ka ɲɛtaa ka di ye bɛɛ ka na ni 50 euro hali n'a kɛra saya kɔnɔ maliyɛn bɛɛ ko kan n'an cotisera sisan nɔ a bɛ nɔba de bɔ voilà n bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ u ka cɛta kɛ ala minnu bɛ tunga la yan pɛrɛn de bɛ ka taa cogo di ne y'o défi ka mɛnna quoi n bɛ dugawu kɛ toujours ala k'an ka jamana basigi ala k'an minɛ ko la kuma dɔw la ne bɛ da sufɛ i ɲɛ bɛ tiɲɛ quoi wala ala de b'a dɔn ne bɛ da sufɛ hali bi n bɛ baarakɛyɔrɔ tɔɔrɔ de bɛ n kulo la n bɛ ka kunnafoni fɛn bɛ Mali kɔnɔ ci tɛ tɛmɛ kan quoi donc an bɛ mun fɔ Asimu ye u k'an ka kuma ninnu lamɛn quoi mais yugurugu kɔni n'u ma kɛlɛ an ma taa yɔrɔ la dɛ n'a fɔra kuma min na mɔgɔ b'a fɔ ko 20 ka bɔ wari bɛ ka kunu waati la miliyari 200 kunna ambassadeur dɔw ka bolo kan a tɔgɔ
jamana fɛngɛ yɔrɔ dɔ bɛ na ko miliyari 6 miliyari 4 k'o fɛnɛ kunne b'olu bolo o bɛ faamuya cogo di ala k'an bɛ sababa ma ala k'an ka jamana basigi toujours an bɛ duwawu de kɛ Asimu ye baara mun kɛ ala ka tɔ ɲa ka d'a ma inshallah caman kɛ quoi an bɛ duwawu kɛ toujours a tɔ ala ka ɲa ala ka hamina ko ala k'an ka jamana basigi k'aw bɛɛ lajɛlen fo merci dama jara de don sigilen bɛ Espagne mais n tɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka message ci ma wala dalla ka message ci ma fɔlɔ toujours hakilinaw kɔni bɛ na n bɛ se ka mun fɔ parce que on bɛ a ɲɛfin ɲɛna de k'i jija an ka faamaw kan mɛn quoi ne kɔni bɛ se ka promotion min kɛ sanuko la Mali yɛrɛ k'a ka sanu bɔ n'an y'an ka sanu bɔ de ka taa a di mɔgɔw ma ko 100 ya tigi ta ye 20 ya ta ye walima 130 ya ta ye n'an yɛrɛ y'a ka sanu bɔ o t'a bannen ya ma bali k'an ka sanu bɔ n'an waati sɔrɔ k'a la minnu bɛ ka na dayɛlɛ an fɛ yan nɔ fo olu bɛ 100 olu bɛ 30 d'a ma o tɔ 70 kuma olu tɛ nafa sɔrɔ la ne kɔni tulo b'o de la n'an k'an ka sanu bɔ dɛ wala an yɛrɛ k'an ka sanu bɔ a wari an ka kɛlɛkɛminɛn san an ka jamana jɔ an ka iziniw dayɛlɛ an ka jamana jɔ ne tulo b'o dɔrɔn de la ala ka dɛmɛw kɛ merci Keba an balimakɛ a da tura sanuko kuma na nka bi ne tɛna n da don sanuko kuma na bi sini sanuko Keba mina na n da don ale la sini ni waati in na an kɛlen don ka kado jɔ parce que a da tura fɛn dɔ la o ye dunko juguya ni yuruguyurugu ye Keba ni waati in yɛrɛ la maaw yɛrɛ bɛ ka mun ye ni waati in na Keba maliden kura mana fɔlɔ minnu bɛ baara la bi ni nin papiye ni nin fɛnw bɛ ka bɔ u ka yɔrɔw la a bɛ na tɛmɛ sariya ka bolo kan o sariya n'a ka baara kɛ ni ala sɔnna a ma nka nin tile fila in na an bɛ a ka kuma min sɔn ji la o ye an ka jamana an ka hakili to an ka dugujukɔrɔ nafaw la Keba Donald Trump ye baara min kɛ nin ye n y'o de f'i ɲɛna sini an n'an da don o la k'o ɲɛfɔ i b'a dɔn k'a fɔ Algérie ni Mali ka nin fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in a fana nana kobaw de wuli a nana ɲininkalibaw de wuli diɲɛ taabolo yɛrɛ la ani fɛɛrɛ ni janjugu minnu bɛ yen n'u olu dalen don mugu in cili anw ka drone na in dɔrɔn tɛ Keba mugu cira kun min na waliya min y'a to ni mugu cira mun y'a to n'o ko sigira sen kan maa jumɛn ko Algérie ka mugu ci Algérie yɛrɛ ye jamana jumɛn ye jamana sugu jumɛn don maa sugu jumɛn bɛ k'a mara hakilina jumɛn bɛ u la u bɛ maa tɔw minɛ cogo di Keba a bɛ digi maaw la dɛ nka bamananw bɛ nsana dɔ fɔ waliden a ti kɛ maa den fo ka diɲɛ wuli wa Keba 9 o ti kɛ 10 ye fo ka diɲɛ wuli Algérie ti se ka kɛ anw fɛ cogoya si la an bɛ ɲɔgɔn musalaha dɔrɔn de n'o tɛ bi u maa mɔgɔ bɛ ka fɛn caman jate o si tɛ Algérie delilen don min de la o de ye k'a fɔ n'ale ye min fɔ o kɛra ɲɛmaa tɛ Mali kɔnɔ min bɛ se k'a sɔsɔ maa tɛ Mali kɔnɔ min bɛ se k'ale kama sɔsɔ ale de ye Algérie belebeleba in ye Algérie min sago bɛ Union africaine na Algérie min ka nafolo maralen ka ca ni arabu jamana bɛɛ ka nafolo ye an ka farafinna gun kan Algérie min ni sengolaw ni kɛlɛkɛlaw ni banbanciw ni ninjugawale Keba sugu bɛɛ b'a bolo Algérie min sɔnnen don a ka service de renseignement ye a sɔnnen don a ka armée ale tɛ se k'a miiri k'a dɔn k'a fɔ ko jamana n'o tɔgɔ ye ko Mali o ɲɛmaaw minnu y'a ta ale ka dabadama bi k'olu kana fɔ ko ayi ko Modibo Keyita tun ye min fɔ k'an ka taa o la dɛ an na anw bɛɛ ye kelen ye wa anw ye fɛn ɲɛ aw ye aw ma min ɲɛ anw ye Keba o de kan ka Algérie dabali ban bi nka a man ka dabali ban maa bɛ tigɛ tunin dɔ la i sirifu bɛ bɔ a la dɛ n tɛ kuma maaw fɛ maa minnu bolo ko Algérie ko an kun man ka kɛ tan an kun man ka don tan Mali ma fɛn kɛ o bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la an bɛ k'an ka jamana de lakana an bɛ k'an ka siniɲɛsigi de labɛn maaw de nana don an ka jamana kɔnɔ an ye kibaruya sɔrɔ an ka bɛ tulu de bɔ baara la pewu e y'i to i ka jamana kɔnɔ ka anw keru o kɔrɔ ye mun ye sisan olu ye e ka maaw de ye Keba olu ye e ka maaw de ye
donc anw ka jamana ɲɛmaw ye taabolo min ta kɛba nin de ye taabolo ɲuman ye nka an bɛ farangani min d'u ma bi sɔgɔmada in na kɛba u bɛ ka miirina fɛn fɛn kɛ u k'a bɛɛ kɛ AES kulu kɔnɔna na sisan n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ ani AES jamanaw ka jɛ k'a bɛɛ kɛ nin ko in na fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛna sigi sen kan sabula Alizeri bɛ ka ja min da tile 2 in na kɛba i b'o dɔn wa o de ye k'a lajɛ ka min ye u ka lettre communiqué kɔfɛ k'a lajɛ ka se ka mɔgɔw bila mun bɛ taa kuma Niger fɛ k'a lajɛ maaw bɛ sɔrɔ minnu bɛ se ka taa Burkina ninnu fɛ k'a fɔ k'u bɛ Mali to a kelen na a tɛ se ka ɲɛ a tɛ marché wa a tɛna marché sabula jamana ninnu y'u bolo di ɲɔgɔn ma kan min ka kɛba o sigira cogo min o nana cogo min Alizeri kun tɛ a t'o jɔ a t'a dɔn o bɛn sigilen don min kan fɔlɔ tile 2 in na ɲɛ b'u ka kunnafoni di gafew la u bɛ ka wuli k'u jɔ wɛyi Mali ni Niger fɔra ɲɔgɔn kɔ Mali ni Burkina fɔra ɲɔgɔn kan a bɛɛ ngalon tiɲɛ kisɛ kelen a t'a la AES jamanaw bɛ ka baara kɛ cogo min na bi kɛba o sinaya o ɲɛngoya o bɛnsɛngɔniciya o wulikajɔ min sera ka kɛ ni maaw tun ko k'a tɛ se ka dun i t'i yɛrɛ sɔrɔ u ye saraka fɛn fɛn bɔ jamana 3 in ma a si ma minɛ u ye fɛɛrɛ fɛn fɛn kɛ a si ma minɛ u donna diɲɛ maa o maa kan a si ma se ka sira sɔrɔ se fɛn fɛn b'u ye u ka lamini wa kɛba mɛ min kɔni fɔ an ka jamanaw ye u k'o bila u kunna ninnu tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ dɛ Macron ko tɛ jamana ninnu ɲɛmɔgɔ ninnu ko tɛ u ka jamanaw ka kuntilenna ko de don n'an b'a labɛn an k'an labɛn i n'a fɔ cɛ bɔra ka min fɔ sisan an k'an sigi k'a kɔnɔ an bɛ taa Faransi Maliyɛn minnu bɛ Faransi olu fana bɛ labɛn na Momo k'a ko bɛ cogo di an balimaw an b'aw bɛɛ fo bi ye mercredi ni kalama bi diɲɛ bɛɛ b'a kalama diɲɛ bɛɛ bɛ ka Mali lajɛ bi o waleya in na an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko dɔw de sigilen bɛ Mali kɔnɔ Faransi kɔnɔ yan maliden dɔw bɛ Faransi kɔnɔ yan olu b'a fɛ ka bɔ indirectement ka Algérie soutenir ka waleya la maliden dɔw bɛ Faransi kɔnɔ yan olu de bɛ fɛ ka bɔ indirectement ka taa responsabilité négative ta k'a di an ka sɔrɔsiw ma o bɔli ko de b'o tigilamɔgɔw kɔnɔ an ye kunnafoni sɔrɔ ko maliden dɔw kan ka bɔ ka taa anw ka jamana la gosi ka taa an ka jamana marabaaw la gosi ka taa an ka sɔrɔsiw la gosi sɔrɔsi minnu bɛ ka si u ɲɛna su ani tile ka don mugu ni tasuma la su ani tile pour que Mali ka kɛ maliyɛnw ta ye maa dɔw de b'a fɛ ka bɔ ka t'olu sɔrɔsiw ka nin waleya n'u ka nin di Mali ma ka t'o ta ko o la gosi u b'a fɛ ka bɔ ka Algérie de soutenir indirectement an bɛ bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ ko restez sur votre garde mɔgɔ kana mankan kɛ mɔgɔ kana kɛlɛ kɛ mɔgɔ kana dimi mɔgɔ kana foyi i kɛlɛkɛyɔrɔ jumɛn i dimi yɔrɔ ye jumɛn i kuma yɔrɔ ye jumɛn n'u bɔra an bɛna bɔ an bɛ bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ n'u bɔra an bɛna bɔ an minnu ko k'an b'an ka armée soutenir an minnu ko k'an b'an faso fɛ an minnu ko Mali ye maliyɛnw de ta ye mɔgɔ si tɛ se k'i to kɔfɛ k'a fɔ k'i bɛ fɛn dicter Mali kun ou bien k'i bɛ ko da Mali kan y a pas un état fort sans un peuple fort n'an farala ɲɔgɔn kan uni maa tɛ se anw na nin ko in tɛ Asimi ko ye o dɔrɔmini mun jiginna Asimi ka dɔrɔni tɛ dɔrɔni mun jiginna Sadio ka dɔrɔni tɛ Wage ka dɔrɔni tɛ Modibo Kone ka dɔrɔni tɛ Maliki Jaw ka dɔrɔni tɛ Mali dɔrɔni de jiginna n'a kuma bɛ fɔ waati o waati telew la hali étrangers n'u b'a kuma fɔ u b'a fɔ Mali ka dɔrɔni de donc e o ne o anw de ka dɔrɔni jiginna Algérie bɛ nin waleya in na a mɛnna bi ma Algérie bila a ka waleya la Mali contre la k'a daminɛ depuis MNLA ko a jukɔrɔma tintinbaga kun ye Algérie de ka na bila terroristes u jukɔrɔma tintinbaga ye Algérie de a sera yɔrɔ dɔ ma maliden bɛɛ k'i assumer jamana ɲɛmɔgɔw ka kɛlɛw bɛ yen jamanadenw ka kɛlɛw bɛ yen jamana ɲɛmɔgɔw tɛ se k'u ka baara kɛ ka tila k'anw ka baara kɛ anw ka baara ye anw ta de anw fana tɛ se k'an ta kɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw fana ta kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ta kɛ ka ban olu taara armes san u ye armée labɛn u ye kɛlɛbolow k'u sinsin ka ɲa ka kɛlɛkɛlaw k'u dusu min
k'u ɲɛsin kɛlɛ ma u kan ka mun kɛ u y'a kɛ maintenant jamanadenw jɔyɔrɔ jumɛn anw kan ka bɔ di ka yira Algérie la k'a fɔ ko personne ne peut falsifier l'histoire. Modibo Keïta tun bɛ fanga la waati min na en 62 Algérie kɛlɛ binni Algérie kan Modibo Keïta ye Gao minɛ an ka Gao k'a minɛ k'a di Algériens ka généraux ma u bɛɛ tun sigiyɔrɔ ye u ka kɛlɛ bolo bɛɛ u ka plan bɛɛ tun bɛ préparer Mali de kɔnɔ maliden kelen o kelen a waati a bɛɛ ka dɔrɔmɛ kelen kelen bɔra poche kɔnɔ ka se Algérie ma anw tile kelen ye Algérie dɛmɛ mais bi Algérie bɛ guerre de procuration de la a bɛ jamana wɛrɛw ka kɛlɛ a n'a yɛrɛ ka kɛlɛ a y'a kɛlɛ fila ta k'a da kun k'i ɲɛsin Mali ma an bɛna yira Algérie la k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ minnu filɛ nin ninnu bɛ taa Mali bɛ to yen anw de ye malidenw ye Mali ye anw de ta ye ɲɛmɔgɔw bɛ ka waleya waleya kɛ u bɛ ka kɛ anw tɔgɔ de la anw de sɔnna ma an bɛ maliyɛn de faransi bɛɛ lajɛlen wele maliyɛn minnu b'a fɛ ka bɔ k'u bɛ taa Mali la gosi maliyɛn minnu b'a fɛ ka bɔ manipulation bolo ma k'a fɔ k'u bɛ taa nin dɔrɔn ni gosi nin k'u bɛ taa yɛlɛma k'a kɛ ko wɛrɛ ye an kana sɔn dɛ n'u bɔra aw bɛɛ lajɛlen k'aw pɛrɛ aw minnu bɛ foyer la étudiants minnu bɛ yen étudiants aw minnu bɛ yen Mali kɔnɔ yan Faransi kɔnɔ yan Paris kɔnɔ yan ani région wɛrɛw la maliyɛn minnu aw bɛ yen n'a b'aw sigi so kɔnɔ ko faso hinɛ bɛ aw la faso tin bɛ aw la faso in ka di aw ye a tɛ kɛ sokɔnɔna la dɛ a bɛ bɔ de a bɛ na an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa yira diɲɛ mɔgɔ la ni mɔgɔ ninnu bɔra an bɛ bɔ ka welewele ma da aw ye an bɛɛ lajɛlen ka bɔ ko kɔlɔkulu diɲɛ mɔgɔ k'a ye Algérie k'a dɔn k'a fɔ k'u ye anw de ka dɔrɔnin jigin u man ka sɔrɔsiw ka dɔrɔnin jigin an kun bɛ welewele ma da de kɛ k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma a ye préparer a k'an ka welekanw kɔnɔ ni mɔgɔ ninnu bɔra k'u bɛ taa nkalon da Mali la u bɛ taa nkalon da an ka sɔrɔsiw la u bɛ taa nkalon da an ka jamana marabagaw la anw bɛ bɔ an b'u jɛya jamana bɛ kɛlɛ de la wa Algérie binna anw kan di a y'aw labɛn a la o welewelekan de tun bɛ k'a lase aw ma. Momo an bɛ a fɔ k'a waleɲuman dɔn Bamako cour d'appel tribunal min bɛ n'o o ye tribunal ba ye na ale bɛ sigida 6nan kɔnɔna na procureur kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don Bamanci waleɲugawale kɛbaa ni jɛkulu minnu ni nigidugawale kɛliw k'olu kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye procureur ka cabinet kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye procureur ye pôle spécialisé lutte contre le terrorisme criminalité transfrontalière ye k'a b'a da bɛɛ tulo kan ko ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛ kunnafoniden yi a kɛra ka kɛ ni waleya mun ye o bɛ tali kɛ fɛn minnu na o de ye nin ye ka jɛ ka min ye jɛkulu sigi sen kan Bamanci waleɲugawale kɛli k'o sigi ka musakaw ta ka marafaw ta jamana ale kama min ye maramafɛnw ye i kelen walima i ni maa faralen ɲɔgɔn kan ye ka kɛ ni Mali jamana furancɛla fanga o ka bataki ye AES jamana ɲɛmɔgɔw ka bataki ye min ye kibaruya di k'a yira sa k'a fɔ ko Mali wolomasiri tabaw olu ka pankuru dɔ min kɔni tɔgɔ ye TZ 98D ye ni ale gosira mars kalo tile 31 ka taa dugu jɛ avril kalo tile fɔlɔ la Tinzawatène Abebara cercle kɔnɔna na Kidal marabolo la ko hukumu kɔnɔna na sa olu ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ keba nin kɔrɔ sisan keba aya procureur bɛ se k'i wele ni fɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw b'i bolo dɛ wa fana a min ka di ale bɛ ka ɲinini de kɛ yaasa ka se ka maaw nɔ minɛ maa minnu bɛ n'olu senyera nin na minnu ye nin jɛ in kɛ minnu ye kibaruyaw di yaasa u kana u ka weleli jaabi tribunal ɲɛkɔrɔ wa ye maa fana bɛ yen kibaruya b'i bolo daluya b'i bolo i danganiyalen don a la k'a fɔ ko kibaruya minnu b'i bolo a bɛ se ka procureur mago ɲɛ keba i bɛna sigida 6nan na pôle spécialisé la i bɛ t'i ka kibaruyaw di procureur ma yaasa a ka se ka baara in kɛ procureur fana ko ka kɛ ni ko in yɛrɛ teliya ye ani a wulikajɔ n'a martaba ye ale yɛrɛ fana bɛ yɛrɛ ɲini jamanadenw fɛ sa u k'a dɛmɛ nin baara in na yaasa kunnafoni sanuman ka se ka sɔrɔ cogo min na sɛbɛn in fa sirila nin kalo in tile 8 procureur de la république n'o ye Amadu Bokar Touré ye a ko k'a dalen don bɛɛ lajɛlen ka faamuya ko ɲuman na an sɔngokaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la keba min ye Jidombo ye Jidombo ale bɛ Bura commune kɔnɔna na sa yɛrɛ k'a fɔ ko manbuli dɔw kɔni bɔra ye Watagunakaw ka dɔgɔdon de tun bɛ yen seerew y'a lakali cogo min sa ko min ye maa kɔni ni ma to a la nka min ye Bamanci wale kɛbaa ninnu kɔni ye u ye car fila in n'o ye camion fila in ye u y'a kɔnɔmaw da u disi kan k'u mɔmɔ
fɛn fɛn b'u bolo téléphone portable ni mina ɲɛnɛmaw la y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ préfet Ansongo i b'a kalama k'a fɔ ale minɛna avril kalo tile fɔlɔ fo bi min ye nin yɔrɔ in kɔnɔna maa si ma kibaruya sɔrɔ ka da ale ka ko minɛli ko kan keba kayikaw fɛ yen Kayi gouverneur n'o ye général de brigade Musa Sumare ale taara kunnasirigo ka t'i ɲɛda maaw ka gabu gambiyakaw fɛ yen min ye Somi ale commune kɔnɔna na yaasa maa minnu bɛ sa n'olu nana ka bɔ Mauritanienkaw fɛ n'olu gɛnna ka bɔ Mauritanie maliyɛnw ka taa dɛmɛ ta ka don olu ma gouverneur ale kelen kun tɛ min ye jɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu bɛ tumarankaw ka ko kunna keba olu fana kun y'u fara ɲɔgɔn kan marakaw ka jɛkuluba min bɛ bi n'o kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ yaasa maa minnu bɛ taa tunga la ka se ka olu dɛmɛ minnu fana bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ka taa fara dugudentɔnw kan minisiriso min sigilen don gouverneur a tɛgɛlankolon ma taa dɛ keba ani malo tɔni 5 a n'o taara dilanw safinɛw tulu fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ se k'u mago ɲɛ n'o ye kanbukaw fɛ yen a taara yen gouverneur n'o ye Musa Sumare a ye foli ni tanuni kɛ dugutigi ni dugudenw ye ka foli kɛ musokuntigi ni kamalenkuntigi ye u sera ka u jɔ u jɔyɔrɔ la cogo min na k'an balima minnu gɛnnen filɛ ka bɔ Mauritanie ye k'olu kunbɛn a y'o bonyamasegi kɛ u ye kayikaw fɛ yen n'an bɔra yen an bɛ taa Segu bolola baarakɛlaw n'o olu ye chambre de métier maaw ye keba olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ han i b'a kalama k'a fɔ ko min ye Segu chambre de métier ɲɛmaaba n'o ye Sumela Sanogo ye ala y'ale ka kalifa minɛ a la yaasa ka se k'ale nɔrɔ bila sa nin kalo in tile 8 Seydou Gindo u y'u ka danaya da ale kan bɛɛ lajɛlen jɛra n'a ye jɛkulu in kɔnɔna sa min ye maa 13 min bɛ yen keba o 13 bɛɛ lajɛlen ko min ye Seydou Gindo ye ko k'a ta k'a bila ala ma hinɛna Sumela Sanogo nɔ na ni ale ka kalifa minɛna la a bɛ kalo damadɔ bɔ nin waati na sa min ye Segu kɔni bolola baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye u ka nin jɛkulu kura in sa maa 16 de b'a kɔnɔna na a ko bɛɛ lajɛlen bi ale ka tɛmɛ ni a ye n'an bɔra yan an bɛ taa Bafulabe fɛ yen Bafulabe kapu maaw olu fana ye ɲɛmaa kura olu ka perception sa kɛ centre d'animation pédagogique ale patron ɲɛmaa 2 sɔrɔla min ye ɲɛmaa fɔlɔ ye keba o ye perception ta ye filanan o ye kapu mɔgɔw ta ye Bafulabe kɔnɔna na Alu Kulubali ale kɔni sugandira sa k'ale kɛ u ka percepteur kura ye n'o bɛ Bafulabe marabolo kɔnɔna na min ye baaraw tɛmɛni ale bolo sa o bɛɛ lajɛlen kɛra préfet ale ka yamaruya kɔnɔna na min ye maaw ye olu fana nana ka bɔ Kayi yaasa baara in bɛ se ka kɛ cogo min na trésorier général PR ale kɔni y'a ko bɛɛ lajɛlen a ko o fana nana ka bɔ Kayi a ko kama min ye yɛrɛ kɔnɔna na sa u ye foli kɛ maa min tun bɛ yen n'o ye percepteur kɔrɔ ye u y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn centre d'animation o ɲɛmaa kura n'o ye kapu ye keba o ye Mamadu Balo ye Mamadu Balo numukɛni ale kɔni ne bilara sa ko ale ka ko bɛɛ lajɛlen ta min ye Umar Sissogo ye ale bilara o nɔ na o fana baaraw 2 bɛɛ lajɛlen kɛra préfet ale ɲɛ jɔlen ɲɛna ni maa ma falen 2 bɛɛ lajɛlen sa n'o ye kapu ni perception ye o ɲɛmaa kura 2 kɔni taali jara kosɛbɛ Bafulabekaw ye u ye dugawu kɛ maa minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ jɔyɔrɔ ninnu na k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u bɛ t'u bolo don baara min na ala k'o ɲɛ u bolo kura ninnu ayiwa k'u jija dɛ kɔrɔlenw danna yɔrɔ min u ka se k'o kɛ dekapu min tun bɛ ye Kayi ne ye Umar ye ale kun san 8 ye nin ye ale tun bɛ o ko in kunna sisan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don conseil des ministres ale kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la n'an bɔra Bafulabe keba an bɛna Bamako an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la kunun ko ministre ka laadala lajɛ min bɛ kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko conseil des ministres ale kɛra ɲɛmaaya tun bɛ général d'armée Asimi Goyita bolo baaraw kɛnɛ kan sa jɛrɛ in yɛrɛ sigikun kun ye min ye sɛbɛn minnu dir'u ma u bɛnna olu kan
sɛbɛn dɔ minnu kan ka kɛ ɲɛbila sariyaw ye u y'olu fɔ ministre ye baara minnu kɛ ani baara mun bolo dalen n'u bolo u y'o dantigɛli kɛ ministre so min bɛ sariya so kunna an ka jamana kunna sa n'o ye Mamudu Kasoge ye ale ko sa ko min ye nin waati n'a ye kasobon kɔlɔsili ɲɛmaaya so min sigilen n'o kunna o falenka don o la i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye an ka jamana kɔnɔ direction min kun sigilen don sa n'o bɛ kasobonko ɲɛnabɔ ko k'o yɛlɛma k'a kɛ direction générale ye n'o ye direction générale nationale ye o ka se ka sigi sen kan a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye direction générale ye ale de bɛna yɛlɛma sa ka kɛ direction nationale ye bolofaraw na ye a kɔ la i b'a kalama k'a fɔ ko kasobon ale sigili sen kan n'a marali baaraw sigili sen kan sa u tun ye ordonnance min ta sa o kɛra kabini juin kalo tile fɔlɔ san 1990 san yaasa ka se ka baaraw sigi sen kan kasobon kɔnɔna baaraw bɛ se ka jateminɛ cogo min ani maa minnu bɛ yen n'olu bilalen don kaso la olu ka ladonni n'u ka baaraw bɛ se ka kɛ cogo min kɛba ko k'a ta o la sa ko kana se sisan ma majɛw caman yera sabula min ye diɲɛ taabolo falenna décret in ale kun yɛlɛmana tuguni kabila a yera k'a fɔ ko degun ni majɛw tun bɛ a la san 2004 décembre kalo tile fɔlɔ o kun y'a yɛlɛma nka nin waati in na a nana ye tuguni k'a fɔ ko majɛw bɛ baara la sabula bi diɲɛ kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen kasoden kuraw olu nalen don terroriste kasodenw bɛ yen min ye bingalikɛla juguw bɛ yen bandi belebele minnu bɛ jamanaw ni jamanaw fɛnw dafiri olu bɛɛ lajɛlen kasoden kwalenbaw kɛba o fana nalen don ka na fara a kan ko ni kasobo maracogo ma yɛlɛma ka bɛn ni waati cogoya ye ani kasodenw yɛrɛ bila yɔrɔ cogoya ye ko a bɛ gɛlɛya Mamudu Kasoge sa ale kɔni ko sisan direction nationale o de bɛna sigi sen kan yaasa ka se ka kasoko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a kɔni bolofaraw bɛna kɛ a la yaasa a ka sinsin sariya in a kɔni o yira conseil des ministres maaw la ni nin bɔra sa a na taa wasabulon kɔnɔna na n'o ye CNT ye ka se ka ɲɛfɔli k'a la ministre min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ale fana ko sa k'u tun ye jɛkulu sigi ka kɛ ni jamana université ko ye n'o ye sanayɛlɛ kalansobaw ye u kun ye bolofara 4 sigi bolofara 4 minnu kun sigilen don sa kabini Mali yɛrɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya ta sa kalanko yɛlɛma minnu kɛra yaasa ka se ka kalan yakubaya an ka jamana kɔnɔ an ka se ka maa mafalenw sɔrɔ o y'a to sa yiriwali baaraw ka se ka sigi sen kan cogo min na san 2012 a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye sanayɛlɛ kalanso bolofara 4 nana sigi sen kan université des sciences techniques b'o o la technologie b'o o la Bamako université de l'entre sciences humaines o b'o o la ka taa se université des sciences sociales ma fo ka taa se min ye sciences juridiques ma Keba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ sa ko min ye marabolo ani mara taabolo kɔnɔna na sa ko ka université walankata k'u bila ka taa an ka marabolo kɔnɔna na o de la jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen nana sigi ministre Ibrahima Kasoge ka fɔ la yaasa min bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ Kayita ka cogo min na sɛbɛn minnu kun taara o waleya la sa ko olu fana ye baara kɛ u taara Kayikaw fɛ ka taa yɔrɔw lajɛ université bɛ se ka sigi cogo min o sɛbɛn kɔnɔna na sa yamaruya kɔni nana d'u ma sa k'a ye k'a fɔ bi Kayi ale ni université ka kan université min bɛ bɛn ni Kayikaw yɛrɛ kuntilenna n'u ka taabolo n'u ka laɲiniw ye yaasa u ka denmisɛnw ka kalan ka kɛ ka bɛn o ma ko u bɛna o sigi ni Ala sɔnna a ma don nataw olu kɔnɔna na ministrew ka baara bolodalenw an'u ye baara minnu kɛ olu hukumu kɔnɔna na an ka jamana ministre bɛ ani jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ la n'o ye Ablaye Diop ye ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko avril kalo tile fɔlɔ ka taa bila min ye a tile 5 la olu tun bɛ taamana Irisilakaw fɛ yen Irisikaw ka jamana ministre bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna o de tun y'u wele AES jamanaw olu ko dɔw kɛba yaasa u kana u ka sigi ka kuma hakilinaba minnu bɛ AES la k'olu don bɛrɛ la min ye hakili jagabaw ye Job ko sa ko a kun fɔlɔ kɔni ye tali kɛ olu yɛrɛ ni Lavrafu ɲɛŋɔɛ u ministre 3 u ye dantigɛli kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan ka baleya sinsin dɔ bɛ se ka fara cogo min na baleya bolodi ɲɔgɔnma kan Mali AES ani Irisi ni ɲɔgɔn cɛ ko kumaw ye tali kɛ o la k'u ka baaraw kun cɛlen sa Irisi kɔni y'a yira sa ko ale kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ bɛn o bɛ se ka don cogo min na ani lakana ni jugawale ni bamajawale kɛlɛli a b'i sen don o fana na jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko fana ani sen don la yiriwali ta nasiraw la sa k'a b'i sen don o fana na min ye AES jamanaw ye olu fana y'a yira sa ko waati ni waatiw ka se ka ɲɔgɔn ye Irisi jamana ko k'a sɔnn'o ma san kɔnɔ siɲɛ kelen u na to ka ɲɔgɔn ye nin jamana 4 ninnu sa n'o o ye AES jamanaw ni Irisi ye k'u ka se k'o wa bolodi ɲɔgɔn ma k'ale sinsin Ablaye Diop ko taama in senfɛ Maliyɛn minnu bɛ yen ale ni AES jamana minnu bɛ yen Burkina ni Niger u y'olu jamanadenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Mali ale ka lasigidenso la u ka hakili jagabɔ kɛ n'u ye baara k'u taa kun ye min ye u y'o fɔ
wa min ye baaraw fana kuncɛlen fana u jɛra ka communiqué ba kelen kɛ min ye communiqué min bɛ tali kɛ sa k'a yira k'a fɔ ko an ka jamanaden minnu bɛ yen n'o ye AES jamanadenw ye u k'u ka ko bɛɛ lajɛlen bɛrɛbɛn u ka to ka ɲɔgɔn ye waati ni waati yaasa hakilinaba minnu bɛ yen olu ka se ka sigi sen kelen kan minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna ale ye conseil minisiri ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ablaye Dafe ye ni ale yɛrɛ kɔni ye BDM directeur ya kɛ Keba i hakili bɛ 18 août la i hakili t'a la 18 août e t'o dɔn Keba n ko i bɛ ka coup d'état kɛra 18 août de maa fɔlɔ min minɛna sɔrɔdasiw fɛ i b'o dɔn o ye Dafe de i hakili t'a la i bɛ ka kun ye minisiri 6 sigi ale de tun bɛ sɔrɔ minisiri ko kunna u taara n'ale de fɔlɔ ye Kati bi o Dafe k'o taara k'o kɛ banki n'o o ye BOAD ale tun bɛ jɛrɛ min na ni mars kalo tile 26 Senegalikaw fɛ yen ɲɛmaa danganya fɔlɔ o dira Ablaye Dafe ma ale de bɛna bila sa min ye Ben Katra nɔ na n'o ye Ben Barka nɔ na Mustafa Ben Barka ale de tun bɛ nin jɔyɔrɔ in na Mali tɔgɔ la sisan sa ko min ye vice président ye Mali tɔgɔ la o ye Ablaye Dafe Dafe Keba n'i ye BDM kɔni fɔ n'i ma Dafe fɔ i ma foyi fɔ banki baara Mali kɔnɔ yan a san 40 ye nin ye maa t'a kan dɛ maa min don a dɔnnen don kosɛbɛ wa bi jɔyɔrɔ min filɛ nin ye ka d'a ma nin ye bankiw cɛman ye a kan ka se ka magoba ɲɛ sabula a b'a baara dɔn a b'a dɔn fo k'a dɔn kari min Ablaye Dafe conseil ministre Sanogo k'u ye jɛrɛ min kɛ Senegalikaw fɛ n'o ye banko Ouest Africain n'u b'a fɔ ma ko BOAD ale de kɔni taara sa ka Mali ka jɔyɔrɔ di a ma Ablaye Dafe hakilila k'a fɔ maa min don a dɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ hakilina jigila sa min ye conseil ministre sɛbɛn na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ablaye Dafe a jɔyɔrɔ ka bon farafinna an ka bankiw la san 40 dɔnniya o bɛ a la a ye jɔyɔrɔ caman fana k'an ka jamana kɔnɔna na min ye bankiw ye k'olu yiriwali baaraw kɛ ko a y'o fana kɛ minisiri min bɛ dugu jukɔrɔ nafa ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale conseil ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ sa k'u bɛna kalansen dɔ sigi sen kan yaasa ka se an ka sanayɛlɛ kalanso denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ dugu jukɔrɔ nafaw ɲinini kɛ cɛ ni muso ka se ka dɔ fara u ka dɔnniya kan waliya in kɛkun ye min ye sa a yɛrɛ tɔgɔ ye ko projet Mantora Mine in Keba ale laɲiniba ye min ye sa ka se ka dɔ fara denmisɛnw ka dɔnniya kan kuntilennaw k'o di u ma min ye sanuko ta nasira fɛ ale dugu jukɔrɔ ko ta nasira fɛ u ka se k'o kɛ baara in a kun fɔlɔ o bɛna kɛ o kɛra sa kɛ mars kalo tile 30 Bamakɔ yan o y'a to sa min ye u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan kalanfaw ni kalandenw ale ni sanu bɔyɔrɔ baarakɛla ninnu ani sanu ni dugu jukɔrɔ nafaw olu bɛ se ka bɔ cogo min an ka marabolow kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ye kalanden denmisɛnnin minnu talen filɛ n'u b'an ka sanayɛlɛ kalansow la ko a ɲininiw fɛ sa Mali yɛrɛ ka kuntilenna ye min ye Mali b'a fɛ ka min faamu Mali bɛ ka min laɲini bi a ka dugu jukɔrɔ nafaw la Keba nin fɔra nin cɛ ni nin muso ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa min ye dugu jukɔrɔ nafa ko ta nasira fɛ a yɛrɛ sa ko min ye baara in ye a bɛna kɛ taabolo belebeleba 3 ye a fɔlɔ ye min ye denmisɛn ninnu u na lakɔlɔsi k'u tɔbɔtɔ ka kalangu kunna kalan min b'a to sa u yɛrɛ bɛ se k'u ka kalankuncɛ sɛbɛnw n'o ye mémoire ye k'o dilan cogo min o fana mana bɔ yen sa u na dɛmɛ u ka se ka baara ni baara dege ni kalanw kɛ yɔrɔ la ka tila ka o kuncɛli sɛbɛn fana k'o fana dilan ka dira min y'o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u bɛna to k'u lakɔlɔsi yaasa baaraba minnu bɛ yen ani se minnu bɛ yen ani kalansen minnu bɛ yen ka se ka olu ɲɛfɔ u ɲɛna olu bɛɛ lajɛlen kɔni o kan ka daminɛ bi yɛrɛ de koyi avril kalo tile 10 tɛ bi ya ko bɛ daminɛ bi minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna sa ale conseil ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko ndulati mankan bɛna sigi kulukorokaw fɛ yen min ye ndulati mankan in ye sa farikolo ɲɛnajɛ tɔn min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko AS Kanu ale de bɛ k'o labɛn kulukoro nin kalo in tile 10 ka taa bila tile 12 la Mamadu Jara Asa ale tɔgɔla ndulati kɛnɛ kan sa min ye jɛkulu tɔn 4 olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ n'o ye ndulati a kɛnɛ kan Nizɛrika minnu bɛ yen n'olu b'an ka jamana kɔnɔ olu ta ye tɔn kelen ye Burkinakaw ta ye tɔn kelen ye min ye maa tɔ minnu bɛ yen sa n'olu ye AES jamana ye sa olu fana ta ye tɔn kelen ye Keba nin bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ kalan na EMIA la olu don dɛ e ko tɛ dɛ k'i ka taa ko parce que k'e bɛ bɔ Niger o tɛ dɛ f'i ka kɛ i bɛ EMIA kɔnɔna na a bɛ ta olu maaw de la olu de bɛna nin baara in kɛ kulukorokaw fɛ yen minisiri n'o o ye farikolo ɲɛnajɛ minisiri ye
a ko ko olu bɔra Addis Abebakaw fɛ Ethiopie nin kalo in tile 3 ana tile 5 farafina sifinw ka jɛkuluba o tun bɛ yen baara in kun kɛ kun ye min sa denmisɛnnakaw k'u jeniyɔrɔ fi farafina bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na farafina bɛ se ka yiriwa sɔrɔ cogo min na baara in ye tali kɛ o la minisiri kɔni ko sa ko a kɛra jɛrɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min wasara kosɛbɛ sifinaka caman bɛ yen minnu bɛ bayɛlɛmali siraw la minnu bɛ technologie siraw la olu bɛɛ lajɛlen y'u ka hakilinaw di fasoden ɲumanya siraw min ye yɛrɛ ta ye ka si yɛrɛ kɔrɔ ka baara sigi fana sen kan bɛn ni kelenya nin bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin kɛnɛkɛnɛw olu tun b'o kɛnɛ kan ye minnu b'o matarafa kosɛbɛ u ni jamanaden wɛrɛw denmisɛnninw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka fara anw yɛrɛ taw kan k'o kɛra kɛnɛ wasalen ye minisiri min bɛ bi ni ale sigilen don maliden minnu bɛ tunga la olu ka ko kunna sa a ko ko ale ye taama kɛ mars kalo tile 28 ka taa Nouakchott ale ni minisiri min bɛ an ka jamana dabara cɛ sira ɲɛnabɔ kunna k'u taalen Mauritanienkaw fɛ yen keba ko bɛn kɛra mun kan tuguni k'o ye k'a sɔrɔ min y'an ka lasigidenso min bɛ Mauritanie Nouakchottkaw fɛ yen o ka se ka t'i ɲɛda maaw ka maa minnu bɛna na gɛn ka bɔ Mauritanie ni sɛbɛn t'u bolo yan'u ka gɛn ko maliyɛnw ko o yamaruya dira an ma o kɔfɛ sa ko min ye sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu bɛ yen sa n'o olu bɛna na kɛ n'o o ye maaw tɔgɔ tali ye k'a fɔ ko maa minnu bɛna na gɛn olu tɔgɔ mana ta fana ko ka se ka o yira an ka maaw la yan'u ka gɛn ko k'olu lajɛ k'o don bɛrɛ la u ni Mali gouvernement bɛnna o fana kan tuguni maliyɛn min bɛ sa n'o minisiriso min bɛ an bolo n'o sigilen don maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka ko kunna sa ani farafina ka kelenya ko ale kan ka o baara kɛ u bɛnna fɛn sabanan min kan sa o ye k'a fɔ waati ni waati Mali lasigiden min bɛ yen ale ka lakɔlɔsili kɛ maliyɛn minnu bɛ yen ka se ka kɔmasegi baara kɛ jamana kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ se ka tigɛ u ka sigi sen kan u y'a yira fana k'a fɔ k'u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi minisiriso yɛrɛ ka kɛnɛ minisiriw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ yaasa waleya minnu filɛ senna nin ye ka se ka olu fana sigi ka se ka olu fɛ laɲini dɔwɛrɛ ye min ye tuguni keba o ye k'a fɔ sa minnu kɔni bɛna na gɛn ka na dɛmɛ ka se ka d'u ma dumuniko ta nasira fɛ kɛnɛya ani balo ani ka se ka musaka d'u ma u se k'u ka duguw sɔrɔ cogo min na gouvernement fana ko sa a bɛna fɛɛrɛ fana sigi sigidaw la sigida minnu b'u kunbɛn ka se ka dɛmɛ ta ka don olu ma yaasa maa minnu mana na u bɛ se k'olu kunbɛn cogo min na min ye minisiri ye a ka kuma kɔnɔna na fana a ko ko min ye jɛkuluw fana sigilen don dugu minnu kɔnɔna na dugu minnu na fana ni maa minnu gɛnna u bɛ taa yɔrɔ minnu na sigiden dugutigiw kabilatigiw ni baara wɛrɛkɛlaw minnu bɛ jamana tɔgɔ la o marabolo kɔnɔna na sa k'olu fana bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira ninnu kɔnɔna na maa ninnu kunbɛcogo ɲuman k'o kɛ minisiri min bɛ ni ale bɛ muso den ani du kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye 8 mars ye k'o kɛra ɲɛnajɛba ye Kucalakaw fɛ mars kalo tile 8 premier ministre k'o tun b'a kɛnɛ kan min ye musow ka se k'u jɔ ka se k'u yɛrɛ ta ka se u yɛrɛ kɔrɔ musow ni npogotigiw ka se ka siniɲɛsigi ni yiriwali kuntalajan sɔrɔ ko baabu ye tali kɛ o la minisiri ko sa ko laɲini kɔni kun ye min ye musolakaw ka se k'u jɔyɔrɔ fi k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kuma tɛ bi ko cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kelen kɛ ala a diɲɛ ka di dɛ Gima ka kuma ala de fɔrilen don keba ko musow ye nin ɲɛnajɛba in kɛ premier ministre tun bɛ yen musoya danbe ani jayɔrɔ kuma ye tali kɛ o la kosɛbɛ min ye ɲɔgɔnlanw ye olu bɔra o kɔfɛ sa premier ministre ale kɔni taara sa Kulukorokaw ka bulon o gabakuru fɔlɔ k'o da ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra musow ka don hukumu kɔnɔna na musow ka ministre alisa a ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye diɲɛ seleke naani bɛ lajɛ min kɛ n'o bɛ kɛ New York kaw fɛ san o san musow tɔgɔ la a ta ko 69 ko Mali tun bɛ a kɛnɛ kan an ka ministre ni jamana wɛrɛw ministre ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye baara ninnu fana olu fana ye tali kɛ musow ka yiriwali ko la k'a daminɛ sa mars kalo tile 10 ka taa sa tile 21 ma New York kaw fɛ yen baabu in n'o ye jɛrɛ in ta ko 69 ye ale sigira kɛnɛ kan musow ye baara minnu kɛ baaraba minnu bɛ musow bolo fɛɛrɛ minnu sigira sen kan kabini Beijing san 1995 san o laɲiniw bɛ cogo di k'o kimɛli kɛ mun bɛ se ka kɛ musolakaw ye k'u ka kumaw ye tali kɛ na keba min ye Mali ye ale sigira na AES jamanaw fana olu fana ni diɲɛ muso wɛrɛw ye ɲɔgɔn ye ka hakililajigiw kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na min ye jamana 3 in ye u mana taa yɔrɔ yɔrɔ k'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ u y'a kɛ cogo min na New York kaw olu fɛ yen alisa musow ka minisiriso ɲɛma n'o o ye madame Jara ye ale ko sa ko musow tɔgɔla baara kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye états généraux ye keba ko labɛnw bɛ sen na états généraux in kɛ kun ye min ye sa i n'a fɔ tɔw bɛɛ lajɛlen y'a kɛ cogo min na musow olu ka hakɛw denbaya ni du ani ka fɛɛrɛw sɔrɔ cogo min na musow bɛ se k'u jɔyɔrɔ fi politiki kow la k'a bɛna tali kɛ o la
ministre min be ni ale be jago ko kuna anga jamana kono ale conseil ministre la doniya saka ira ka fɔ ko min ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o ta ko fɔlɔ kun ye nin ye UEMOA tɔgɔla ko o sigira sen kan min ye an fanfɛ bolo jamanaw u ka ɲinan san baaraw k'u y'o sigi sen kan o kɛnɛ ka sa ale yɛrɛ tun be yen min ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fɔlɔ ye sa ale kɔni baaraw ye tali kɛ yaasa min ye UEMOA ye ale ka baaraba minnu kan ka sigi sen kan ɲinan san kɔnɔna k'olu bɛɛ lajɛlen timɛ baara ninnu kɛra avril kalo tile 3 Dakarkaw fɛ Senegal ko hukumu kɔnɔna sa min ye fɛɛrɛ minnu sigilen kun sen kan u bolo k'a daminɛ décembre kalo tɛmɛnen na fo sisan sa k'u y'olu kimɛliw kɛ baara minnu kɛra san tɛmɛnen kɔnɔna ni fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan u yɛrɛ kan ka baara kɛ ni sɛbɛn minnu ye ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'u bolo ka se ka musaka ko matarafa UEMOA jamanaw kɔnɔna san 5 nata la k'u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na kɛnɛ in kan sa min ye banki fɛ musaka ko la min ye BCEAO ye fana ale ka jatew u y'u bɛnna olu fana kan k'a daminɛ décembre kalo tɛmɛnen na sa yaasa ka se ka jaabi kurakuraw k'olu sigili sen kan ka kɛ ni salon san o tɛmɛnen ministre min bɛ sɛnɛko kunna baganmarako kunna Keba ani jɛgɛmɔ k'ale ale ye conseil ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ k'a tun bɛ Guinée Conakry-kaw fɛ yen Guinée Conakry ale fana n'an ka jamana kun bɛna na kari ɲɔgɔn na Keba sabula olu ko sa ko baganmarala fɛn fɛn bɛ aw filaw ko ka aw kɔni ko ka hakili ka to aw la o hukumu kɔnɔna sa min ye Yubaba ye ale ye wuli ka jɔ kɛ sabula bi n'i ko misi kɔni n'i b'a fɛ misi ka nin ka ɲɛ i bolo fo i ni danfɛn jamanaw ka bɛn a la kuma tɛ dancɛ bɛ ni jamana min cɛ o de la sa laginɛkaw tun ye bataki kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na Keba u tun y'a yira sa k'a fɔ ko anw ka misi gɛnnaw ko an kana t'olu ka jamana kɔnɔna na koyi u tun ko ko nin kalo in tile 15 tɛ wa Yubaba ale y'o mɛn min kɛ sa gouvernement ale ci ka taa kalo tile 6 a n'a tile 8 ani laginɛkaw ye ɲɔgɔn ye hakilinaw ye tali kɛ mun na sa o ye k'a yira laginɛkaw la dancɛ de b'a anw na aw ni ɲɔgɔn cɛ bi ko tɛ aw kɔni n'a fɔ dɔn k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to an ka baganw bɛ se ka don aw fɛ yen lajɛ in sen fɛ sa Yubaba ka kibaruya la min dira conseil des ministres la kunun ko Keba a ko k'u ye bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛ k'o tɛgɛnɔ bila yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na a ɲinina sa maa bɛ yen ko n'o ye bagan gɛnna ye n'o ye maliden ye olu ka dɔn k'o jate k'o hakɛw dɔn u bɛ bagan mun b'u bolo ka se ka o dɔn Laginɛ dugukolo kan ko k'olu jate filanan u bɛnna min kan sa avril kalo tile 23 u ka jɛrɛ min bɛ sigi sa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan min bɛ Mali ni Guinée ni ɲɔgɔn cɛ ko k'o sɛbɛn fana lajɛ kurakuralen a la tuguni min ye u ka laɲini sabanan ye min ye baganw yɛrɛ bɛ balo yɔrɔ minnu na ani baganw kan ka sigi yɔrɔ minnu na k'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ sa sɛbɛn min yɛrɛ tun bɛ yen n'o tun bɛ Mali ni Guinée ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye protocole d'accord ye k'ale fana larawuli k'a ko bɛɛ lajɛlen lajɛ ko bɛn kɛra nin de kan yanni laginɛkaw k'a fɔ ko u bɛ maaw gɛn ka bɔ u fɛ yen ministre min bɛ yen ni ale bɛ premier ministre Nagakɔrɔla n'a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don kalatako ma Keba ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko o tun ye jɛrɛ mun fɔ jamanadenw ka se k'o hakilina di Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan charte n'o ye parti politique ka charte ye sa ko o lajɛw kɔni bɛna kɛ tacogo 2 la tacogo fɔlɔ o bɛna kɛ an lamini jamanaw la an ka lasigidenw bɛ yɔrɔ min na filanan o na kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko min ye marabolow ta an lamini jamanaw ta ye sa n'a bɛ fɔ o ma sa ko concertation mun bɛna kɛ an ka ambassades la Keba o bɛna daminɛ sa ni avril kalo in ale tile 16 a n'a tile 17 an ka marabolo 19 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ani Bamako ka taa fara min ye an ka lasigidenso 49 ko baara min na kɛ o la Mali kɔ kan min ye yan ta ye sa n'o ye Mali yɛrɛ kɔnɔna ta ye kɔkan jamanaw ta Keba o de bɛ daminɛ nin kalo in tile 16 a n'a tile 17 o kɔrɔ ko lasigidenso 49 ta olu ye o ye min ye jamana kɔnɔna ta ye n'o bɛ tali kɛ an ka marabolo 19 ka Bamako fara o kan o ye nin kalo in tile 28 a n'a tile 29 o na kɛ sa Bamako min ye bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ o la Bamako kɔnɔna na yan ka se ka kimɛliba k'o kɛ o b'a yira sa k'a fɔ ko ɲɛbila baaraw minnu kan ka kɛ fɔlɔ ka taa dugudenw lamɛn togodaw la ani marabolo ni fɛnw kɔnɔna na ambassades kɔnɔna Keba o ye kalo tile 16 a n'a tile 17 ye bɛɛ lajɛlen kana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛba kelen kan k'a bɛɛ lajɛlen kungun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na o ye avril kalo tile 28 a n'a tile 29 ye wa min ye maaw ye u bɛna ka bɔ an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u bɛɛ lajɛlen bɛna o kɛnɛ kan parti politique ka charte ta a n'a bila a na dɔn o ko in kan ye don nataw kɔnɔna na
wa fana ministry y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ in kɛkun ye min ye o ye ka hakilinaw di hakilina minnu bɛ tali kɛ parti politique olu ka baara kɛcogo la dɛmɛjɛkulu fasodenw ka tɔnjɛkulu olu ka hakilinaw la baara bɛ tali kɛ laɲini minnu kɛra parti politique yɛrɛ ni fasodenw ka tɔnjɛkulu fɛ u ye miiriya mun di baara min nana tali kɛ o kɔnɔna na ka kɛ ni assise nationale ale ka laɲini ye ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ keba ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko bana minnu kɔni b'an fɛ yan kosɛbɛ sa k'olu kɔni jiginna kosɛbɛ n ka tɛ dengi ma ko ale jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ale ko sa ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye k'an ka hakili to an yɛrɛ la tangalan minnu fɔra an k'olu matarafa yaasa min ye banaw ye an bɛ se ka kisi olu ma cogo min na conseil de ministre ale kɛra kunungo avril kalo tile 9 san 2024 secrétaire général du gouvernement Brahma Kulubali chevalier de l'ordre national. Dugutigi ni wari dafara ye passé daka sita sidi ka numéro filɛ nin wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye avril kalo tile 8 min ye fili Sisoko Nario Bɔrɛlakaw ka sigi la ale kɔni taara bila dɔgɔtɔrɔso la n'a bɛ fɔ ma ko hôpital du Mali kibaruya in ale kɔni timɛna a ka sonaldonbaga fɛ ministre min bɛ yen sa n'ale tun bɛ sɔrɔ kunna i bɛ k'a ka waati la sa ale kɔni nɔ minɛlen don nin waati in na jamanakuntigi ka pankuru feereliko in o kuma in de don hali bi contrat minnu fana kɛra sa n'o ye sɔrɔdasiw ka minɛn sanu ye a yira k'a fɔ ko dunko juguya ni yuruguyurugu yira o ko la ka taa tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan sa bi min ye fili ye bana kɔni kɛlen don k'a sɛgɛn kosɛbɛ minnu y'a ye olu y'a yira sa k'a fɔ k'a sen kɔni fununen don a tun tɛ se ka taama kasobon kɔnɔna na sa dɔgɔkun tɛmɛnen ale tun ye laɲini kɛ sa ko ka liberté provisoire k'o d'a ma an ka nin ministre kɔrɔ in a tun b'o sɔrɔ sabula a yira k'a fɔ sa ko a na to dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na nka a nana ye k'a fɔ ko bana kɔni a tɛ se ka kɛ cogo si la dɔgɔtɔrɔlakaw y'a yamaruya sa k'a bila ka taga min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la hôpital du Mali la a ka se ka furakɛ kuma tɛ a ka sunalobagaw ye laɲini kɛ cogo min na nka min ye fili ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔni hali yen fana keba a bɛ contrôle judiciaire de kɔnɔna na sabula o b'a yira k'a fɔ ko a ma labila a tɛ se ka taa a ka so a kɔni ka maaw kɔni tun ye laɲini kɛ n'o y'a ka sunalobagaw ye olu tun ye laɲini kɛ cour suprême fɛ nka cour suprême a yira k'a fɔ ko ale ma sɔn cogoya si la sabula ale ko sa ko min ye fili ye o sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ ka pankuru min sanna jamanakuntigi tɔgɔ la ale ni sɔrɔdasiw ka minɛnko in sa min kɛra san 2014 ko a tɔgɔ b'o la sabula o kɛra IBK ale tile la fili ale kɔni minɛna sa a bɛ ɲini kana san 3 bɔ a bɛ kaso la a yirala sa k'a fɔ ko sariyaw yɛrɛ bɛ taa ni sira minnu ye ko olu bɛɛ lajɛlen dɔw y'a yira k'a fɔ ko majɛ yira a la a ka sulandonbagaw kɔni y'a yira sa ko kiiri dayɛlɛli min kun kɛra salon ko septembre kalo la olu yɛrɛ tun bolo na kɛ sababu ye sa u na fiɲɛbɔ d'a ma sabula a kumana a ye daliyaw bɔ k'u bin k'a yira k'a fɔ ko a sen tɛ ko la nka halisa min ye ko in ye a ma ban dɛ keba premier ministre kɔrɔ Umaru Tatamili ko o lamɛnna premier ministre kɔrɔ Musa Mara olu bɛɛ lajɛlen lamɛnna maa ma falen wɛrɛw ko olu fana lamɛnna ko in na kiiri e ko a tɛna kurakuraya ka daminɛ don nataw la wa o de kama sa ko u kɔni ma sɔn fiyewu k'a fɔ ko fili ka taa ka so min ye IBK ka directeur de cabinet a waati la n'o ye Mamadu Kamara ye ka taa se ministre kɔrɔ Ben Barka ma ale ni premier ministre Sumelu Bube Mayiga ni ala y'o ka kalifa minɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛ sɛbɛn in na keba nka min ye nin ko in ye fili kɔni halisa a bɛ ka yafa deli kɛ yaasa a ka se ka liberté provisoire sɔrɔ a ka sunaldonbaga o y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni y'a datula k'a da jaba la ko halisa k'o m'o sɔrɔ u bɛ ka dɛmɛ nin ɲini sa gouvernement fɛ yaasa cogo min na u bɛ se ka fili a mago to a ka bana in waati na sa a ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ a ka furakɛli kɛ a ka avocat n'o ye maître Jagina Tunkara ye ale ko sa k'olu kɔni ye u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ olu ye laɲini sugu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa a ka se ka liberté provisoire in sɔrɔ nka liberté provisoire halisa a ma sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ fana ko u ma sɔn k'a d'a ma wa sisan fili a filɛ nin ye a bɛ furakɛli la nka halisa liberté provisoire a bɛ o la dɔgɔtɔrɔso hôpital du Mali ale kɔnɔna na an bɛ to hôpital du Mali kelen kɔnɔna na ye keba panneau solaire kɔni caman sɔrɔla
maa minnu bɛ sa n'olu bɛ dɔgɔtɔrɔso in na sa u y'a yira k'a fɔ ko panneau solaire n'o bɛna kuran di dɔgɔtɔrɔso in ma 1000 don a kurumo karili kɛra kunungo e yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan an ka Asa Bajalo ani Ajibu Danbele olu ka laseli lamɛn. An bɔra sunkalo de la sisan sunkalo in na a ye balo di miliyɔn caman de ma mɔgɔ miliyɔn caman jigi sigira ka yɛlɛ nka alhamdulilayi bi anw bɛ nin min na anw nisɔndiyalen don bamananw b'a fɔ ne fɔlɔ kɛra mɔgɔw b'a fɔ yɛrɛ yira don propagande don mais a tɛ dabila o kɔrɔ président de la transition jogo yɛrɛ de ye nin ye halisa ala k'a sara ni ala k'i sara n'a ma diya mɔgɔ min ye o kɔrɔ i tɛ ka ɲuman de kɛ ala ka président sara a bɛ ka malidenw jigi sigili min kɛ a bɛ ka ɲuman min kɛ malidenw ye anw bɛ foli kɛ ne kelen tɔgɔ tɛ n bɛ foli kɛ mɔgɔ mɔgɔ sen bɛ se dɔgɔtɔrɔso ninnu na n'u bɛ se ka bénéficier nin courant in na dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw fɔlɔ parce que ala ye hôpital du Mali garijɛgɛ kɛ appareil de dernière génération ye minnu courant bɛ yen courant tɛ yen nɔ fo sumaya ka k'olu kunna i yɛrɛ min b'olu la radiothérapie fɛn caman bɛ yan nɔ olu tɛ se ka baara kɛ ni courant tɛ a tɛ kun courant man ka tigɛ fɛnɛ n'o bɛɛ jigisigi kɛra bi yan'an ka se hôpital du Mali la an taara hôpital dermatologique la an taara Senos la n'o ye ɲi furakɛ yɔrɔ ye wa halisa dɔw bɛ sen na président de la transition ni ce a yɛrɛ ye ani ce malidenw jigi sigili la œuvre sociale mɔgɔw an b'aw fo mɔgɔw bɛ bila baara caman na n'i y'a kɛ ka ɲɛ o de ye bɛɛ nimisi bɛ wasaw la a ye fan bɛɛ kɛ malidenw jigi sigili la halisa baara min kalifalen don ala k'a ta fanga d'aw ma ala k'a kɛnɛya d'aw ma ala k'a dusukolo d'aw ma a ka malidenw jigi sigi président de la transition ye danaya min d'aw kan a k'o minɛn fa halisa ala k'a ɲɛ ka d'an bɛɛ ma ka hôpital du Mali mɔgɔw bɛɛ fo n bɛ tilen k'a fɔ n ko hôpital du Mali ye dɔgɔtɔrɔso ye an bɛ se ka waso ni dɔgɔtɔrɔso min ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ n yɛrɛ de la ka test kɛ ka dɔ bila ka na n ma foyi fɔ a tigi nana dɔrɔn u y'a accueilli ka ɲɛ fɛn fɛn kan ka kɛ ka ɲɛ c'est pour dire que hôpital du Mali an bɛ waso n'aw ye bi banabaatɔ fɛn fɛn bɛ na a b'u reçoit ka ɲɛ a ma se ka weleli kɛ nin ye karisa ye nin ye karisa ye o de ye dɔgɔtɔrɔya ye an y'a ye an bɔra états généraux la min fɔra an ye k'an ka jija an ka accueil ni fɛnw ɲɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow la aw b'aw cɛsiri la dɛ mais halisa aw b'aw jija o de fɛ banabaatɔw jigi y'anw de ye n'i ye banabaatɔ kunbɛn ka ɲɛ a ka bana tilancɛ i b'a dimi ta ka bɔ a kan a ye continuer o fɛ halisa nin bɛɛ ditɔ ye de k'aw tɔ encourager comme a bɛ fɔ n'i bilala baara la f'a kɛ minɛnw ka k'i bolo nin y'a kɛ wale dɔ kɛ dile aw ma an bɛ min ɲini aw fɛ ne baara jiginna bɛɛ k'a lajɛ i k'i ka clim faga i k'i ka courant faga ka sɔrɔ ka bɔ fɛn minnu bɛ courant na k'olu bɔ o bɛɛ de b'a to nin fɛn ninnu bɛ fɛ ninnu bɛ si sɔrɔ mais taalen ɲɛ an n'aw ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ an bɛna réunion kɛ baara kan ka kɛ taabolo min na an bɛna sigi ka kuma kɛ k'u fɔ. bi an bɛ yan hôpital du Mali la madame le ministre a fɔ an tɛmɛna yɔrɔ minnu na olu fana équipé bi an bɛ yan an ye panneau 1000 panneaux de bɛ yan 1000 panneaux de 450 an y'o de kɛ yan bi pour que ka se ka hôpital du Mali ta a fanba ta an ye labo an y'a dɔn u ye installation kuraw kɛ sisan u mago bɛ courant na c'est pour que k'u dɛmɛ mais baara in kun bɛɛ ye mun ye président Assimi ka solidarité bɛɛ kun ye mun ye o ye de ka degun bɔ maliyɛnw kan o de ye plus important ye et puis ka maliyɛn wɛrɛw wele minnu bɛ se ka président Assimi la dege solidarité kɔnɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que a fɔra adamaden i tɛ se ka bɛɛ dɛmɛ mais bɛɛ bɛ se ka dɔ dɛmɛ i kɛrɛfɛ donc an ka hakili to ɲɔgɔn na madame y'a fɔ sunkalo hukumu kɔnɔna na an tɛmɛna ka foyer du 4000 dumuni dira du 4000 de ma an ye tamaro di misiriw la o baara ninnu bɛ continuer an ka forage n'an ka forage ninnu bɛ école ni dɔgɔtɔrɔsow de kɔnɔ ka caya la majorité de nos forages c'est dans les écoles et dans les centres de santé école parce que an bɛ ka fɔ Mali kura président Assimi hakili la maliden kura de bɛ Mali kura jɔ n'u sera ka kalan dɔnniya sɔrɔ condition ɲumanw na a ka ca Ala fɛ an ka hɛrɛ b'o la dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ parce que ale bolo fura fɔlɔ ye ji de fura fɔlɔ ye ji n'i nana ji de bɛ ɲini n'i bɛ taa ji de bɛ ɲini ni dɔgɔtɔrɔw ye ji sɔrɔ a ka ca Ala fɛ degun caman bɛ bɔ banabaatɔw kan donc œuvre sociale b'o o de la an b'o baara la an bɛ k'an diversifier an taara yɔrɔ caman an ye Mali fan bɛɛ kɛ ne ni madame le ministre yɛrɛ taara an internationalisera parce que salon an taara Burkina président Assimi taara balo di ka acte de naissance di ka selimafini di an ka réfugiés ma ye pour que o bɛɛ ye de k'a yira Mali an yɛrɛ dama de b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka Mali jɔ mɔgɔ si tɛna Mali jɔ an place la wa jɔyɔrɔ b'an bɛɛ la wa an si jɔyɔrɔ ma dɔgɔ a ka ca Ala fɛ ne bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa an ka hɛrɛ bolo la pour que ka bɔ kuma n'an tɛmɛna yɔrɔ fɛn fɛn la fɛnɛ an b'a fɔ an bɛ yan
an bɛ ka installation solaire di sisan mais an k'a bila an kun na an frère dɔw an dɔgɔninw n'an kɔrɔkɛ dɔw bɛ tasuma kɔrɔ sisan n'o y'an ka armée malienne ye u bɛ ka kɛlɛ kɛ pour que ni ɲɔgɔnnaw de ka caya u bɛ ka kɛlɛ kɛ an ka hɔrɔnya de kama an fana bɛ se ka mun k'u ye u bɛ ka dugawu de k'u ye u bɛ ka kɛlɛ mun kɛ anw kama ala k'a sebaga d'u ma o sebaga ye ala ka Mali ka hɛrɛ b'o la. Ayiwa an bɛ président fo nin waleya in na waleya in bɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso caman na yaasa kuranko bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na dɔgɔtɔrɔso ka se ka u ka baara kɛ lafiya ale kɔnɔna na an b'a yira u la sa k'a fɔ ko min ye APDP ye ale kɔni ka san 10 ɲɛnajɛw baaraw bɛ sen na barosigiw caman sigira sen kan a ko in na an b'a yira u la sa k'a fɔ ko min ye baara ninnu kɔni ye u taabolo bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ min ye nin waati in na sa APDP yɛrɛ a ɲɛmaw u tun bɛ premier ministre fɛ yen kununko n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale y'o bisimila kununko Mamudu Samaseku docteur n'ale APDP président ye sa ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye a n'a ka délégation ba kɛba maa minnu nana sa ka bɔ Burkina ale ni Maroc Benin, Sénégal, Ghana ani Madagascar ni Somali an'olu bɛɛ lajɛlen taara premier ministre fɛ yen a yɛrɛ sa ka fɔ ko san 10 in kɔni activité baara minnu bɛ sen na bi min ye APDP ye k'i hakili to maaw tɔgɔla sɛbɛnw na sa ani maaw tɔgɔla kibaruyaw la ko nin ko in ɲɛna kosɛbɛ min ye barosigiba min sigira a ko hukumu kɔnɔna n'o ye colloque ye ko y'a to faamuyaliba sera ka sɔrɔ ko ninnu na paneliw fana bɛ sen na hali bi yaasa ka se ka maaw ladɔnniya min ye docteur Mamudu Samaseku ye a ka kumaw la sa a y'a yira sa k'a fɔ ko maaw tɔgɔla sɛbɛnw la kɔlɔsili farafinna kɔnɔ bi Mali b'a jamanabaw fɛ tutigɛbaw minnu sera ka baara kɛ kuma tɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ale ni digitalisation ko minnu bɛ sen na u n'u jɔyɔrɔ fi o bɛɛ lajɛlen na baara wɛrɛw fana b'u bolo sa ka ɲɛsin marabolo ma ani cakɛdaw ma maaw tɔgɔla sɛbɛnw bɛ tɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ la finitigilakaw k'u bɛna na nin bɛɛ lajɛlen sigi sen kan bɔlɔlɔ sira fana fɛ sa u bɛna na ni kura fiyɛ jamanadenw ka baara fɛn bɛ kɛ sa n'o olu bɛna kɛ kɛnyɛrɛye fara jamana taw ka sa ko nin bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili baara kuraw u bɛna n'olu kɛ san nataw kɔnɔna na min ye APDP ɲɛmaa ye a ye premier ministre fo ko a n'a ka waati tacogo o cogo a n'a ka baara caya o caya a sera k'i ka dayɛlɛ ale ye u kana ka na ninnu ɲɛfɔli kɛ ka kɛ n'u ka san 10 baara minnu bɛ sen na kɛba premier ministre a y'u fana fo k'u waleɲuman dɔn k'a nisɔndiya u ka baara la kosɛbɛ min ye APDP ye sa a ka san 10 in ko kɔni k'a b'u fo la mais baaraba minnu sigilen no sen kan u bolo k'u jija halisa maliyɛnw bɛ se ka wasa sɔrɔ a ko la cogo min k'o sigi sen kan min ye maa minnu bɛ se ka banamini maaw ni ɲɔgɔn cɛ bɔlɔlɔ sira ni fɛn fɛn k'u hakili to o bɛɛ la yaasa bɛɛ bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na a y'a ɲini u fɛ fana u k'u cɛsiri hali bi u ka minɛnw di maaw ma maaw bɛ se ka baara kɛ ni min ye min ni sariyakisɛw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yaasa dugudenw olu tɔgɔna sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min Abdoulaye Mayiga a y'o ɲini u fɛ kɛba o tɛmɛnen kɔfɛ min ye général ye a y'u fo surafana dun o tun bɛ bi sɔɔni sisan CICB kɔnɔna na kɛba min ye APDP maaw ye u bɛna na taa panel ba sigi panel bɛna na tali kɛ mun na sa bɔlɔlɔ wolomasiri tabaw olu ka kibaruyaw bɔlɔlɔ ale sanfɛ o baaraw olu la ɲɛɲinini don ni min sɔrɔ olu la sa wula fɛ e la na n'o ye seko ni dɔnko kɛnɛ an bɛ t'o kan sisan. Beka wuli kija Seko ni dongo Mariba gera onta Ni la gera amazanye Seko ani dongo kɛnɛ kan min ye festival parole hip hop ye ale ta ko 11 baaraw bɛna daminɛ Bamakɔ bi n'o o ye nin kalo in tile 10 ye sa ani marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kibaruya jugu k'o kɛlɛ ɲinanta bɛna sigi o hukumu kɔnɔna na denfa o talen no ka di ministre ma n'o o ye an yɛrɛ ka jamana seko ni dɔnko ministre ye ta ko 11 in sa baaraw bɛna na kurumokari bi conférence de presse senfɛ musée la nɛgɛ kanɲɛ 15 waati hukumu kelen kɔnɔna na fana sa min ye seko ni dɔnko ye sa ale baaraw bɛna na kun don segukaw fɛ yen min ye festival Sud Niger ale ka san baaraw nundoliw baaraw bɛna sigi sen kan juma don sini u bɛ daminɛ ni ɲɔgɔlɔnbɔ ye ɲɔgɔlɔn bɛna kɛ groupe nama mɔgɔw fɛ ba sanga ca ni ale na ye kɛnɛ kan ye ka maaw la yɛlɛ fana
o dugusajɛ sa sibiri sɔgɔma min ye kɔrɛ baro o bɛna sigi Usumani Si marabolo taabolo ale ni seko ni dɔnko baara olu bɛ kɛ cogo di min ye Usumani Si ye ale dɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana kɔrɔ ale na y'o la sufɛ sa min ye seko ni dɔnko tigilamaw ye olu bɛna na Yang BG Babsi Mama Boro Sirantu Kuyate ale ni denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye ɲɛ sɔrɔ kɔrɛ baro la kɔrɛ hip hop la Amador King EMD ale ni Master One olu kɔni bɛna na kɛnɛ ɲama FIFA yani concert live in a ka daminɛ kiba i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye baro kɛnɛw caman sigira kuma tɛ min ye ɲinansan ye sa ale kɔni ye baro kɛnɛ baaraw sigi n'o ye faso baro kɛnɛ ye o sigira Kulukorokaw fɛ sunkalo la sa min ye baabu in ye kɛnɛw in kan ye baara minnu sera ka kɛ sa an ka ja an ka taa Kulukoro an ka o jaw fɛ Mali kun bɛ taa fɔlɔ danbe kun nana Mali la n ko danbe tun banna Cette activité s'inscrit dans le programme présidentiel qu'on a appelé Culture Mali 2025. Comme vous savez, le chef de l'État, le gendarme Assimi Goïta, a pris une décision historique de donner toute une année au secteur de la culture, au SECO et DONCO comme on l'appelle en Bambara. Donc dans ce cadre, le ministère de la Culture a initié un certain nombre d'activités et de projets. Et ces activités-là, aujourd'hui, concernent un espace de dialogue, d'échange, de partage et de communion qu'on a appelé Faso Barokene. C'est un espace de débat citoyen où on partage la connaissance sur la tradition, l'histoire, mais aussi sur les questions d'actualité. C'est toute chose qui va faciliter véritablement la compréhension mutuelle, l'en commun, le vivre ensemble et aussi contribuer au réveil patriotique de nos territoires dans une dynamique de renaissance culturelle parce qu'aujourd'hui, comme l'ancien président l'a dit, il n'y a pas de souveraineté viable sans renaissance culturelle. Donc c'est ce travail-là, ce vaste chantier qui a été lancé par le chef de l'État, le général d'armée, et qui nous a instruit de mettre en lumière toutes les potentialités artistiques et culturelles de notre territoire, positif pour construire le vivre ensemble, la cohésion sociale, et comme le Mali il était avant, pour qu'enfin l'âge d'or de la culture malienne puisse revenir avec comme pilier et le vivre ensemble, la cohésion sociale. Donc c'est cet espace pour gérer la diversité culturelle. Parce qu'aujourd'hui, ce qui n'a pas marché dans nos États, de façon générale, c'est cette faiblesse de la gestion de la diversité culturelle. Et donc cet espace va nous permettre, va contribuer à la gestion, à la promotion de la paix, à la réconciliation, parce que c'est un espace qui va rapprocher les populations aux gouvernants, aux décideurs, parce que c'est un moment de partage et de communion entre les différentes couches de la société. Faso baro kene ko ba do ko ɲuman do ka da ko caman kan parce que a bɛ denmisɛnninw bila ka miiri kɔrɔlen na k'u yɛrɛ dɔn ka segin u yɛrɛ ma. Donc Kulukorokaw bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara bɛɛ lajɛlen bɔra wa u nana ni cɛ belebele saba minnu ye ni o ye Burama Sumano ani Mamadi Keyita fo ka taa se Bakɔrɔba ma u ye fɛn fɔ denmisɛnninw ye somasama sɔrɔ hali an minnu bɛ yen ni anw si ye dɔɔnin kɛ an b'a dɔn k'a fɔ fɛn fɔra bi salle kɔnɔna na faso baro in kɛnɛ kan nin kan ka sigi Mali région bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen kan ka ninnu lamɛn walasa an bɛ se ka segin so walasa an bɛ se ka faamuyali kɛ hali bi walasa ka ɲɛtaa sabati. An ka danbe n'an ka fɛn kɔnɔna la mɔgɔ o mɔgɔ n'i t'i yɛrɛ dɔn i t'i ta fan dɔn donc a ye min yira anw na k'a fɔ ko nin kɛnɛ ye kɛnɛba de ye mɔgɔ si tɛ se ka kɛ fɛn ye n'i t'i yɛrɛ dɔn i ka jamana dɔn i ka taabolow dɔn k'a fɛngɛ parce que anw tun bɛ min kɔnɔ sisan o ye wali taabolo de ye an yɛrɛ taabolo tun tɛ parce que kurukan fuka kɛra anw de ka jamana kɔnɔ yan. Donc quand fuka kɛra jamana fɛn fɛn kɔrɔ anw tun kan k'an miiri k'a fɔ an bɔra mɔgɔ minnu na olu ma sɔn ko o man ka ye anw na. Jamana kuntigi a n'a ka gouvernement jɛra ka fɛnba min sigi sen kan k'a fɔ ko ɲinan ye culture san ye bon culture ye tubabukan ye a bamanankan ye mun ye
an ka segin an danbew ma an ka segin an ka kɔrɔlenw ma an ka kan yɛrɛ ye an ka bɔ jɔnya kɔnɔ. Et je voudrais saluer le chef de l'État qui a eu cette vision historique de donner cette année et de faire la lumière dans une dynamique de revitalisation culturelle de nos territoires. Ça voudrait dire quoi? L'espace qu'on vient de lancer aujourd'hui s'appelle Maya Nidambe Kene pour permettre, parce qu'aujourd'hui Maya Nidambe c'est la synthèse. Ces deux termes se confondent et proscrivent toutes les mauvaises choses sur notre comportement. Mais aussi c'est des choses qui font référence à des repères comme les retenues, la sobriété, la bonté, le partage, la solidarité, l'humilité. Il était assis sur ces valeurs cardinales-là et donc qui permettaient, aujourd'hui ces valeurs cardinales étaient notre boussole, c'était notre guide qui permettait d'orienter la jeunesse. Ayiwa Kewa ni mun ye Kulukoro ye sisan an bɛ baabu kuncɛ yan k'a fɔ n'a ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kan ye sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'a ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga. Ay sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn kabi lawale dugu in mi tan de gɛlɛya kun b'a na cogo cogo an mi jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de t'anw na tuguni dugu in na o de y'a to an mi jɛ ka nin ko in kɛ a filɛ o bɛ tile gan na ne sɔn man golo ma sɔn di sɔn wa di jɛ n'a ye abada cɛ o cɛ i magana ne ka dɔrɔmɛ kelen la ko faso dɛmɛ dan b'a yɛrɛ ye n b'i bɔ fo k'i bɔ f'i ye kana se ka fiyɛ o. Ngolo ne jiginnen na nin ma ka bɔ e da fiyewu e ye dugu in maaba dɔ ye. Ngolo maa t'i numankuru kɛ k'i faso jira ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minɛ na. Degun min bɛ jamana in kan a dogolen tɛ an si la o de la jamana in mugu bɛ a den kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na an kelen kelen bɛɛ kan k'a den yɔrɔ fa walasa ka faso in dɛmɛ baw dɛmɛbaa t'a la tuguni. Isa n'o don kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la o dɔgɔ fara a kan walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o diyara aw ye o an danbe seginna an ma o diyara aw ye an kan hɔrɔnyana o diyara aw ye ko ka dɔɔnin dɔɔnin dɔrɔn bɔ ka jamana dɛmɛ o de kuma cayara di sɔnɛ ni sɔnɛ n'a ka sabali cogo di ne ko dɔɔnin min fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ min ye aw t'o dɔn wa ka pɔnw jɔ ka sirabaw bɔ ka juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la ɔ n'aw ko a t'o sara heyi a kana ɲinɛ dɛ an bɛɛ de ye jamakulu kelen ŋaniya kelen taabolo kelen kungilenna kelen i m'a ye wa ne kɔrɔ dɔgɔ ne ti foyi sara n'a y'a ja a y'a sara n'a ma ja wa a y'a sara dugutigi